Tenendo no bena mekalo tile shigima jelibugu la an b'a fɔ Croix-Rouge malien ale ni ministre som sigilen do kɛnɛya ani adamadenya tagaɲɛ baaraw la olu ka tigɛdi ɲɔgɔnma na u ye don bala bɛɛ don mun ni a kɛrɛnkɛrɛnnen do k'a ɲɛsi Croix-Rouge international ale ka ɲɛnamaya ko ma an b'a fɔ nin kɛra fɛtiba ye fɛti mun kɔnɔna na Croix-Rouge maabaw caman tun bɛ kɛnɛ kan ani u ka baarakɛlaw caman u ma da u ma u ka maaba welelenw caman olu fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan i bɛ a jateminɛ nin don nin denfaya kun talen do k'a di an ka ministre mun ni ale tɔgɔ ye ministre Umaru Jara a donnen kɛnɛ kɔnɔ nisɔndiya kan mun sɔrɔla ale fɛ an ka jɛ k'o lamɛn a ka discours kɔnɔ. An bɛ Ala fo k'Ala barikada Croix-Rouge ye Mali fanga dɛmɛbagaba ye dɛsɛbagatɔw maa lujuratɔw ani ni kasara ye minnu sɔrɔ k'a sababuya kɛ jiko ye walima kɛlɛ olu ladonni la donc ni olu ka wele sera an ma k'a fɔ bi ye diɲɛ Croix-Rouge tɔgɔla donba ye don min n'u ye a bila hukumu kɔnɔna na n'o de k'an ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ n'an dusukun ye a wajibiyalen don an kan jamana ɲɛmaa tɔgɔla an ka n'an sen jɔ o kɛnɛ in kan a fɔlɔ u bɛ ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma dɛmɛ sira fɛ k'u waleɲuman dɔn o la a filanan Mali ye jamana ye min ni o y'a sɔrɔ a bɛ diɲɛ bɛnkanba bɛɛ lajɛlen kɔnɔ donc ni ko bɛ tali kɛ diɲɛ tɔgɔya la a wajibiyalen don an kan an ka ye o kɛnɛ kan Croix-Rouge malienne ye gouvernement dɛmɛbagaba ye Mali dɛmɛbagaba ye en général mais gouvernement transition ye an dɛmɛbagaba don minnu ye kasara sɔrɔ k'a sababuya kɛ kɛlɛ ye ji donna minnu kan u ye cɛsiri k'o la minnu bɔra u sigida la k'a sababuya kɛ kɛlɛ u ye dɛmɛ ta ka se olu ma wa dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ furakow la ka taa se balokow ma ka taa se hali wari ma k'a ci u ma yaasa u bɛ se ka balo cogo min na u ka hɔrɔnya kɔnɔ donc o la état bɛ yen bɛɛ lajɛlen de kama ka action coordonner ni minnu ye ɲuman kɛ k'u ka ɲuman jaabi u yɛrɛ la n'u ka kɛnɛw sigira a ka kan an ka ye o kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna na an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma don in Ala k'a tɛmɛ hɛrɛ la aw minnu ye kunnafonidilaw ye a ka nali la an bɛ aw fo k'a fɔ jamana bɛ kɛlɛ la tiɲɛ don nka an k'a dɔn bɛɛ kelen kelenna ni an y'an jɔyɔrɔ kɛ fantanya bɛ jamana kɔnɔ ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ an bɛ se ka fantanya kɛlɛ an bɛ se ka kɛrɛfɛden kɛlɛ an bɛ se ka lujura kɛlɛ wa nin ye Croix-Rouge sigikunba dɔ ye wa département min fana kalifara anw na président de la transition ka bonya n'a ka premier ministre ka bonya kɔnɔ o de ɲɛsinnen don o yɔrɔ in ma donc wala an bɛ bɛɛ lajɛlen fo salamaleykum. O tɛmɛnen kɔ fɛn min ye Croix-Rouge ale yɛrɛ ɲɛmaaba maa mun ni a wasalen don kosɛbɛ ni a tɔgɔ duman caman bɛ maaw da k'a sababuya kɛ a ka baara tagabolow ye a ye fɛn caman kɛ baara ninnu sira kan o de hukumu kɔnɔna na ale fɛnɛ donna k'a ka discours kɛ ale fɛnɛ fɛn min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. Bon nisɔndiya min bɛ ne na c'est que an ye bi ye mɛ kalo tile 8 ye o ye an ka don ye a fɔra aw ɲɛna Croix-Rouge yɛrɛ créera o 8 mai de kɔnɔna na donc o san yɛlɛma an bɛ k'o de fiti nisɔndiya min bɛ ne na an ye a dɔn k'a fɔ Croix-Rouge kelen tɛ ka baara in kɛ ani dɛmɛbaga caman de don Croix-Rouge canadienne bɛ yan belge bɛ yan danoise bɛ yan a ka ca tɛ se k'a bɛɛ fɔ ani CSR bɛ baara kɛ ani fédération fana bɛ baara kɛ bɛɛ b'an dɛmɛ mais o bɛɛ kɔfɛ an yɛrɛ ka jamana marabagaw autorité de la transition u b'an dɛmɛ kosɛbɛ u b'an faamuya an wulila cogo o cogo u bɛ wuli an nɔfɛ aw yɛrɛ ye ministre délégué tun bɛ yan nɔ sisan donc an ka foli b'olu bɛ an bɛ population fana fo parce que hali n'an b'a k'olu ye n'olu m'a dɔn an ye a tɛ ɲɛ u b'a dɔn an ye donc an b'olu bɛɛ fo ne bɛ tila kan ni fɛn fɛn bɛ baara kɛ Croix-Rouge malienne yɛrɛ kɔnɔna na n b'a bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka tila ka volontaire fo Croix-Rouge tɛ kɛ ni volontaire tɛ olu de y'an ka baarakɛlaw yɛrɛ olu de b'an dɛmɛ donc an b'u bɛɛ de fo kunnafoni o de kama an y'aw wele yanni bi yɛrɛ ka se an n'aw ye conférence de presse kɛ yan ka ɲɛfɔ aw ɲɛna an bɛ baara min kɛ Croix-Rouge kelen tɛ se ka kɛ bɛɛ ni jɔyɔrɔ don aw ka baara ye kunnafoni di ye anw bɛ fɛn min kɛ n'aw ma a fɔ a ka dɔn a tɛ dɔn donc o de kama an ko k'an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ni denmisɛnninw jeunesse an mago bɛ bɛɛ de la k'an dɛmɛ ka nin baara in kɛ bɛɛ kunnafonidilaw denmisɛnninw hali gwadomusow nasana bɛɛ an mago bɛ bɛɛ de la bɛɛ ka jɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ jango an ka jamana in bɛ janfa dingɛ min kɔnɔ n'an ma fara ɲɔgɔn kan a baara bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Aw fana mago bɛ dɛmɛ la.
an mago bɛ dɛmɛ na parce que an mago bɛ mɔgɔ ka kan nɔfɛ an mago bɛ mɔgɔ bɛ se ka hali ni fɛn b'i bolo k'a di a ka ɲi ni fɛn t'i bolo hali hakili sisan an bɛna don 200 kɛ CICR chef de délégation y'a fɔ ni wari tɛ mɔgɔ min kun i bɛ se ka na i joli di o joli in bɛ mara a bɛ se ka mɔgɔ dɔ sauver don dɔ la donc o ye exemple kelen ye n bɛ se ka min fɔ a ɲɛna an kɔni mago bɛ bɛɛ la. Croix-Rouge ɲɛmaaba ale tɛmɛnen kɔ fɛn min ye Ecotrad ni olu fɛnɛ ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan u ka ɲɛma n'o tɔgɔ ye Ben Sherifu ale fɛnɛ donna nisɔndiya kan mun tun b'a bolo ani u fɛnɛ tun bɛ fɛ ka laseli min kɛ ale fɛnɛ fɛn min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'o fɛnɛ lamɛn. Croix-Rouge cɛ n'a muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba ne ye fɛn damadɔni mɛn sɔgɔmada in na Croix-Rouge ko ka n farinya ka na kɛnɛ kan kun b'a la. Croix-Rouge an tulo b'a la a bɛ k'a fɔ nanzarakan ni fɛnw na cogo min Croix-Rouge ne y'a mɛn sɔgɔmada in na ja Croix-Rouge nafaba de b'a la mais nafa min a ma ɲɛfɔ an ye dɛ kuma ka ɲi ne da parce que a bɛ nanzarakan na et puis a bɛɛ tɛ ka fɔ la Croix-Rouge c'est plus que la Croix-Rouge mais puisque la communication elle est transversale. Mais nous, de façon horizontale, nous, on n'a rien entendu parce qu'on nous a parlé que de la Croix-Rouge de façon verticale. Croix-Rouge, il y a une présentation, une présentatrice où il y a impartialité. Ni dit donna ka dit que tiens que dugumi kono, mademeli mbeke au volontariat au bar. Ni fait ni tasuma donna dugu kono kanaka ma mademe au bar. Dumuni ko sera ka denmisɛnw ni mɔgɔkɔrɔbaw k'u ma dɛmɛ o b'a la ni fɛn o fɛn ni anw tulo b'a la n'aw bɛ k'a yira tubabukan na nin cogo in na a to Croix-Rouge ɲɛmɔgɔw asa n'u ma yira ala se k'aw sago komi anw ye ɲamakalaw ye mais Ecotrad dununfɔ ni ntamafɔ tɛ dɛ an bɛ se k'aw dɛmɛ cogo jumɛn jamanadenw k'a faamu nafa jumɛn de bɛ Croix-Rouge la o kuma laseli f'an k'o dɔn n'an y'o dɔn aw bɛ dɛmɛbaga sɔrɔ aw yɛrɛ la sisan. Dugutigi bɛ baara caman na mais Croix-Rouge ka baara don Croix-Rouge bɛ ka fɛn caman fɔ k'o ye aw jɔyɔrɔ ye mais aw ni dugutigi kan ka jɛ ka baara kɛ aw ni anw ɲamakalaw minnu bɛ se ka dɛmɛ kɛ dans le cadre du développement donc ne ye fɛn caman mɛn nin si tɛ ko kura y'an ka jamana kan ɲɛ fo a ma ɲɛfɔ an ye min dɛ n'a kan ka ɲɛfɔ comment on peut expliquer ça en Sorail c'est avec les Garassa comment on peut expliquer ça avec dans le milieu dans le royaume du Massina c'est avec les Mabo. Comment on peut expliquer ça dans le royaume Bambara ou dans le royaume Mandel? Mais c'est avec les griots, les djili. Mais na nimo lukala ka Croix-Rouge ko nyafuye anga famu an na se ka o deme ka nyede. Mais na we wele ka an kalan an na ko aka nyafu ni an nyafamu jamana den bɛɛ bi don a la sisan. Mana kɛ togo togo tigi de b'a la an ka dugutigi olu fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan olu ka ɲɛma n'o ye coordinateur des chefs de quartier olu fɛnɛ ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan ni a tɔgɔ ye Seydou Sangare nisɔndiya kan tun b'ale la an ka jɛ k'o fɛnɛ lamɛn. I y'a dɔn nisɔndiya kɔdan kɔni ye nin puisque ne ni n ka ɲamakalakɛ yɛrɛ sigilen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'i y'a mɛn dugu saba de don dugutigi n'a ka ɲamakalakɛ n'a ka morikɛ diinɛmɔgɔ yara n'anw sigilen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an bɛ baro la i b'a jira k'a fɔ nisɔndiya b'an na an nana Croix-Rouge ka anniversaire de la san hakɛ min don a ka ca kosɛbɛ n tɛna se k'o bɛɛ fɔ an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kɔni kɔnɔ yan vraiment nisɔndiyalen bɛ yan nɔ u ka baara an bɛ ɲɔgɔn dafa i b'a sɔrɔ olu tɛ dɔw kɛ an b'olu kɛ anw fana tɛ dɔw kɛ olu b'olu kɛ donc Croix-Rouge ka taabolo ani dugutigilakaw ka taabolo bɛɛ lajɛlen ye kelen puisque u ka jɔsen 7 min bɛ yen o jɔsen 7 bɛɛ ye anw yɛrɛ ka taabolo ye donc n'i y'a jateminɛ fɛnɛ mɔgɔ minnu bɛ Croix-Rouge la n'u y'a tɔndenw n'a volontaires ye olu bɛɛ ye anw yɛrɛ denw n'an dɔgɔninw ni an jɛɲɔgɔn n'an baarakɛɲɔgɔn kɔrɔ ye o b'a jira k'a fɔ n'i y'a ye an b'a fɔ an ka baara bɛɛ ye kelen ye o tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ la an yɛrɛ mɔgɔ min b'a la yɔrɔ n'an n'an ka baara tɛ kelen ye an t'an ka mɔgɔw bila u ka taa la parce que an b'a fɔ ko yalalankolon don mais yalalankolon tɛ u bɛ baara min kɛ an yɛrɛ ɲɛ b'a la anw yɛrɛ ka baara don u b'anw de dɛmɛ an ka baara yɛrɛ la kosɛbɛ dugutigiya kɔni bon n bɛ foli kɛ mɔgɔ fɛn o fɛn nana ne bɛ foli kɛ o bɛɛ lajɛlen ye Croix-Rouge agent fɛn o fɛn bɛ yen ne bɛ foli k'o bɛɛ ye bon nin ye Croix-Rouge national ye mais anw bɛ se ka foli yɛrɛ belebeleba sɛmɛ u ka parce que anw ni régional de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ
Bon, on est régional, mais Baragan fait côté, nous, au Yamwa et à l'Ukunati. Vraiment, ma pour Aouchika Barachike, ni à ma foyer. Mbado, à l'ébaque, à sa Kouloubali, nous, le président national, avec Barango, au cas où nous coronala. Ni asa maso, asa mani, à l'Uka Baratina, ni à l'Ukanamania, asa mania, Barantina. Donc, on peut fouiller que ni mo flami. N'an b'olu dɔ Croix-Rouge ɲɛmɔgɔ ye an bolo yan nɔ vraiment an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛn to an ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka jamana in Ala k'a kolo suma Croix-Rouge ka baara ale bi Croix-Rouge ni dɛmɛ min ka kan n'a tɛ k'o sɔrɔ an bɛ Ala deli Ala k'o nɔgɔya n'a ye vraiment an nisɔndiyalen don an nana ni mɔgɔ fɛn o fɛn mana anw wele Croix-Rouge minnu b'an yɛrɛ ka commune kɔnɔ n'u y'an wele an bɛ taa la yarɔ ni président national ni régional n'olu farala kan o b'a yira k'a fɔ bɛn min bɛ yen an bɛ Ala deli ale bɛ Ala ka bɛn jidi quoi Ala k'an ɲa ka d'a ma vraiment diyara n ye. Doudou Sangare ale tɛmɛnen kɔ fɛn min ye u ka ɲɛma dɔ tun bɛ yen nɔ n'o o ye CICR ale fɛnɛ ka président tun bɛ kɛnɛ kan ale fɛnɛ ka laseliw la ale fɛnɛ fɛn min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. Monsieur le représentant du ministre délégué auprès de l'action humanitaire, mesdames et messieurs les représentants des ambassades et missions diplomatiques, monsieur le représentant du maire de la commune 1, monsieur le représentant du coordinateur des chefs de quartier, madame la présidente de la Croix-Rouge malienne, chère Assitane, monsieur le président d'honneur de la Croix-Rouge malienne, chers membres de la gouvernance de la Croix-Rouge malienne, monsieur le secrétaire général de la Croix-Rouge malienne, cher Noum, mesdames et messieurs les représentants des sociétés nationales participantes ici au Mali, mesdames et messieurs les journalistes, et surtout, chers collègues, collaborateurs, staff et volontaires de la Croix-Rouge présente ici au Mali, bienvenue et tutti fratelli. Cette expression, tutti fratelli, que beaucoup d'entre vous, surtout les volontaires, connaissent, mais peut-être moins certains d'entre vous, c'est le cri de ralliement de tous les premiers volontaires de la Croix-Rouge sur le champ de bataille de Solferino, en Italie, en 1859, il y a exactement 164 ans. Et c'est un cri de ralliement qui résonne toujours aujourd'hui à la Croix-Rouge malienne, en ce 8 mai, mais aussi partout à travers le monde, au sein des près de 14 millions de volontaires de la Croix-Rouge et du Croissant-Rouge à travers le monde. C'est pour moi un grand honneur d'être ici présent avec vous pour cette célébration de la Journée internationale de la Croix-Rouge et du Croissant-Rouge. Et merci à la Croix-Rouge malienne de m'avoir invité et surtout d'avoir invité tout le staff du CICR qui est présent aujourd'hui dans les bureaux de la Croix-Rouge malienne pour célébrer ensemble cette journée très importante. Fo ka se fɛn min ye monsieur Adama Jawara ale ni Croix-Rouge maaw u ye u ka seko n'u ka dɔnkow caman yira nin fɛn ninnu kɔnɔna na ni dekun ye maaw sɔrɔ u bɛ formation min kɛ walasa aw bɛ se ka soɲɛ fɔlɔ min kɛ n'o o ye dɛmɛ fɔlɔ minnu bɛ se ka se banabagatɔw ma u ye o fɛn dɔw yira an ka jɛ ka olu fɛnɛ lamɛn. Donc nin bɛ dumuni na fɛn balala kan na a cogo t'a bolo a tɛ se ka yɛrɛ dɛmɛ sécurité nana a kumana fɛ ka hakili sigi a y'a minɛ a ɲɛ b'a minɛ cogo la a b'a minɛ fɔlɔ k'a kale a y'i sen da ɲɛ k'a kale a y'a biri dɔɔni a y'i bolo da disi la walasa n'a binna a kana gosi kamankun fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tɛgɛ kɔnɔna kɛ ka gosi siɲɛ 5 voilà n'a bɔr'o la o don n'a ma bɔ a bɛ geste filanan fɛnɛ kɛ geste filanan o ye compression abdominale voilà barakun sanfɛ i b'a ye a b'a bisi siɲɛ 1 siɲɛ 2 voilà n'a bɔra dɔrɔn a bɛ to ten voilà ale fɛnɛ bɛ kɛ siɲɛ 5 nka hali n'a bɔra siɲɛ 1 i b'a to ten a b'a lasigi a ka fiɲɛ sɔrɔ fɛn o fɛn kɛlen don ka ɲɛnakilida degun i b'a ye a b'olu bɛɛ lafiya kankɔrɔla bɛ ten voilà fɛn fɛn a nɛgɛla degun nin baara in bɛ ta de ni fɛn balala kan na a tɛ kɛ ni bolokuru ye i n'a fɔ an b'a ye cogo min pour que i ka se ka nin ɲuman sɔrɔ i bɛna Croix-Rouge la u bɛ nin ɲuman d'i ma nin cas in bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ so an bɛ so an ka denkundiyɔrɔ la an ka kɔɲɔyɔrɔ la zamɛ sigira sogo kulo b'a kan an bɛ kan kini di waati k'i tɛgɛ. Voilà, donc nous avons le malaise comme le déjà vous dit pour vous. Voilà. Comment un malaise peut survenir chez une personne consciente lorsque la personne ne se sent pas bien et présenter des signes de détresse du signe quelques mots de parole. Voilà, donc face à une victime qui se fait après un malaise,
la conduite actuelle est très simple. Donc on va mettre ce sujet en position demi-assise. Voilà, donc c'est ce qu'il va faire. Et ensuite on les calme, on les rassure. On cherche aussi de déclencher chez la victime, telle que la sueur abondante, la douleur intense. Et ensuite, nous allons transmettre l'alerte en décrivant tout ce qui... O tɛmɛnen kɔ fɛn min ye an ka dɔnkilidala dɔw fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan dɔnkilidala fila minnu ni olu fɛnɛ maaw la ɲɛnamaya kosɛbɛ kosɛbɛ nin baara ninnu kɔnɔna na nisɔndiya ani tulon o caman yera kɛnɛ kan fo ka tarami adamadenya miiri n'a tasiw taara min bi bɔ kun ye dɔnkojugu ko tɛ hakilima bɛ kɛlɛ lagosi ka bɛn lafasa danbe tiɲɛ bɛ fɛn min na cɛ maa kan k'i yɛrɛ fisaya o ma yan farafinw ka kɛlɛ de ye dabalibanko ye cɛ mugujugu tɛ dilan aw fɛ yen a dun bɛ cɛ aw de fɛ yen fanga nɔfɛ kɛlɛ ani ɲɔgɔn ta ye baliya ni kɛlɛ t'a yɛrɛ kɛ fɔ adamadenw de bɛ kɛlɛ kɛ an ka kɛlɛ to yen bari kɛlɛ tɛ kɛ fɛn ye a kuma min tɛ ɲa fɔli kɔ maa t'i da muso o fɔli la wa n'a tɛ ɲa fɔ ko fila kɔ bɛɛ k'i hakili to i ka fɔ ko fɔlɔ la maa min ma n'i ka kɛlɛkɛ marifaw jeni k'i bɛ bɛn ɲini i ka bɛn laban na k'i bolo bɛn i kan i ka sabali na kɛ fugɔrɛya ye i jɔyɔrɔ na da i sen fila da yɔrɔ ma wa i ka sigi na kɛ kɛrɛfɛ miiri mafɛmaya la. An b'a fɔ fɛn min ye Kurahurusi a ka nin don nin kɛra donba ye nin kɛra don ɲɛnamalen don min ni a fanga bonyara kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ fɛn min y'u ka san wɛrɛ ta Ala ka se k'o ɲuman yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ la.